mɔgɔ minnu bɛ kan ka a f'i ye ko ni garisɛgɛ gɛlɛya b'o la o ye tiɲɛ f'i ye mais ne b'a f'i ye a faamubaliya de don oui bɛɛ bɛ k'a ɲini ka dɛsɛ yarɔ hali ne yɛrɛ adama bɛ ka garisɛgɛ ɲini m'a sɔrɔ oui n bɛ ka garisɛgɛ ɲini m'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ se ka garisɛgɛ di hadamaden ɲɔgɔn ma ala m'o dalu di danfɛn ma voilà olu tɛ fɛn kelen o yaku mina hadamadenw kala ko bɛɛ k'i hakili dayɛlɛ k'a lamɛn n'i y'a lamɛn i b'a faamuya ni nkalon de don jaabi b'i bolo ni tiɲɛ don jaabi b'i bolo jaabi tɛ adamada la b'i bolo ayi ne m'a fɔ garisɛgɛ ko tɛ tiɲɛ mais garisɛgɛ tɛ jɔn bolo ka jɔn sɔn mais nafolo bɛ jɔn bolo k'a di jɔn ma yaku ni 2000 bɛ yaku bolo sisan ni degun bɛ ne adama kan ne ka degun in i n'a fɔ sisan 2000 ko problème dɔ de bɛ ne dala ni m'a sɔrɔ n bɛ problème sɔrɔ so an ka malo a kariya bɛ ka 2000 in di ne ma mais dɔrɔmɛ kelen tɛ to i yɛrɛ bolo sabu i jigi b'a kan sini n'i ye baara kɛ n bɛ dɔ sɔrɔ yarɔ ok mais adamalalabi dalen filɛ ni banabagatɔ don dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ ko adamalalabi bɛ yɔrɔ min na a bɛ ɲini ka sa bana bolo est ce que kɛnɛya min ye farisogo la yaku i bɛ se ka dɔn transfert ne ma o kuma tɛ yen donc o ye garisɛgɛ de ye o yaku o ye garisɛgɛ de ye yaku ne adama ma den sɔrɔ den caman b'e bolo i bɛ se k'i den kalifa na mais est ce que o ye ne woloden ya o tɛ ne woloden yarɔ est ce que e bɛ se ka si kalifa ne la i tɛ se k'o kɛ est ce que e bɛ se ka jɛɲɔgɔn ɲuman kalifa ne na non i bɛ se ka mɔgɔw de ɲini ka di ne ma min ka di e yaku ye mais i tɛ se ka jɛɲɔgɔn ɲuman kalifa ne na adamadenw k'u hakili dayɛlɛ ten wagati dɔ de bɛ ka na t'a dɔn n'a bɛ ka faamuya garisɛgɛ aladeli tiɲɛ de don sabu n'i taara morikɛ fɛ k'a ka aladeli kɛ ko den t'i fɛ n'a ye aladeli kɛ n'i ye den sɔrɔ i taara garisɛgɛ ko baara min na o résultat ɲɛna oui ni man kɛnɛ n'i taara ko morikɛ ka aladeli k'i ye k'i ka kɛnɛya sɔrɔ n'i ye kɛnɛya sɔrɔ i taara morikɛ fɛ i k'a ka garisɛgɛ aladeli kɛ e m'a ye sisan n'i ye garisɛgɛ aladeli kɛ mɔgɔ ye san bɛ yɛlɛma a bɛna fɔ karamɔgɔkɛ ma ko karamɔgɔ k'i ye baara min kɛ k'a man ɲɛ i b'o kun dɔn i b'o kun dɔn voilà a tigilamɔgɔ ta kun ye k'i ka nafolo ko baara k'a ye awɔ a ye garisɛgɛ fɔ mais a ta kun t'o ye o a ta kun tɛ garisɛgɛ ko ye mais are taara yɛrɛ ko garisɛgɛ mais ka taa sɔrɔ a taga kun ye nafolo ko de ye o de la n ko ni baara kɛra ni dati dira walima ni waati min fɔra o waati b'i yɛlɛma sago t'i sɔrɔ oui a taara nafolo kama dɛ a taara nafolo kama kuma in lamɛn i k'a faamuya n'i y'a faamuya kuma in lamɛn kosɛbɛ pour que mɔgɔ minnu fana bɛ k'i lamɛn olu fana k'a faamuya yaku e ye karamɔgɔ de ni ne adama taara e fɛ yen sisan ne min ye kungotigi ye ne bɛ taa f'i ye de yaku ne nakun de ye i ka garisɛgɛ ko baara kɛ pour que n ka garisɛgɛ ɲuman sɔrɔ yarɔ ne t'o dɔn o y'a fɔlɔ ye filanan ne tun ka ɲi ka accident dɔ de sɔrɔ accident bɛ kɛ sababu ye ka ne ka san baara bɛɛ tiɲɛ ne bolo ala ye ne kisi ka bɔ accident ma e ka garisɛgɛ ko baara kama c'est à dire mɔgɔ minnu ko garisɛgɛ ko baara ye tiɲɛ ni yɔrɔ ne bɛ kan k'olu défendre yaku mara ka fɛ i bɛ ne ka julakan kɔrɔ dɔn n bɛ ka fɛ k'a jira mɔgɔ minnu ko garisɛgɛ ko baara bɛ ne bɛ kan ka olu défendre nin yɔrɔ in na mais a bɛ k'u kɔnɔ ko ne bɛ k'u lagosi ne bɛ k'u défendre awɔ ne tɛ mori lagosi non parce que ne bɛ min dɔn ne bɛ kuma ka dan nin o de la ne kɛ man di ka fili n ka baara kɔnɔ i taara k'a tigi ka garisɛgɛ ko baara kɛ ne ye tiɲɛ ye i bɛ garisɛgɛ aladeli kɛ o ye tiɲɛ ye mɔgɔ min ko nafolo ko baara ye tiɲɛ ye o fana ka nafolo ko baara kɛ nafolo ko baara ye tiɲɛ ye mais ni min ko i ma ko nin de ye tiɲɛ ye nin tɛ tiɲɛ ye i ma bɔ o tigi la o tigi de t'a dɔn ne de tɛ se o de ye tiɲɛ ye fɛn kelen pe min bɛ yen ni ne dalen mara ko dalu tɛ se k'a kɛ diɲɛ kɔnɔ fiyewu o de ye ka su lawuli ne kɔni dalen b'a la m'o dalu kɔmɛ mɔgɔ fɛ ma mɔgɔ mɛn k'a de la k'a ye donc ne tɛ se ka da o la o dɔrɔn de la sinon a tɔ ne tɛ se na o kɔni ye tiɲɛ dalu dɔw bɛ yen ni adama b'a dɔn tigitigi k'o tɛ ne bolo wa n'i sera ne ma o la ne b'a fɔ ye k'o tɛ ne fɛ oui o dalu bɛ yen o baaraw fana bɛ yen mais n bɛ se a bɛɛ la o de ye problème ye farafin farajɛ ni farafin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a siya bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n'i ye diɲɛ dɔnni kɛ baji ye ka tigafara ɲɛ kelen pewu soli baji la i y'a dɔn a ti dɔn diɲɛ dɔnnikɛla n kan tɛ i n'a fɔ an ka pratique n kan t'o dɔrɔn ma dɛ hali aw ka nin baara in école maître yaw mɔgɔ minnu mécanicien kɛ mɔgɔ minnu bɛ fɛn wɛrɛw dilan a bɛɛ diɲɛ dɔnni sugu o sugu n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tigafara ɲɛ kelen soli baji la ni diɲɛ dɔnni bɛɛ kɛra baji ye n'i ye tigafara ɲɛ kelen soli a la diɲɛ dɔnnikɛla bɛɛ bɛ jɛ o la ka tigafara ɲɛ kelen tɔ to e bɛ se k'a dɔn cogo di i bɛ fitinin de don a la awɔ donc ni o ma dɔn dɔnni tɛ se ka dɔn ka ban i bɛ min dɔn i b'o de dɔn yanni i saya tɛ fitinin kosɛbɛ
anda ya ko mba fe ka doni ko motu ga hamir ko motu ga domaine ne ko ni donan ko sebe aw Tiado transfer bi ga nya hami bela aw ni ba fe ka fama bo joro la ka fama were bla bi transfer ka be se ka buyi ni bana bakator dalenu na tika se ka wuli ka bo bana dilana bana mi bego ka tse ka furake karsa dalenu sankele walma sanchama walma wakati chama hala tse ka yere yelema ni transfer kala ma fo na ka nga sa shini ma fo sini sayati bore ma bil lafiya yani sini saje we transfer ko re femi mila ka boila e bi femi fe ko sabati la transfer ko re parce que ni wari be ka konti la e ba transfer ne ka konti la o ko mi be ka konti la o tene ka konti la e o di ka konti la transfer ko re fene ka bana transfer ka boila ka yelema misila ka bo misila ka yelema yirla misi misa yiri kalam folo ne ya kalam bana sirar be sabu ni ba an ba ga mina ka cha o dugu banai way me ka ken na flotigi o mancha ka ke fama yo fana mancha ko sebe me ni ya fon fenke ni ya sigi tanwo te be ta soro wolon fla be soro bana bakato de ma fa bana bakato ti sa de mo fiye de voilà avec ça ala se ge be sika to transfer ga ora be sa me akoni ni transfer ke ni la ka ban yoro na itle ngo transfer la ka ban ko ni tigi ma fiye ko alhamdulillah transfer ke bakati si so ega soro abega politique transfer atisi sino ni se transfer ke ora yani ga transfer ke ka ban abi doko bana bakato be kene o be ati kene transfer ke ora la o bidon ay ni nanan maki ma ko be warra ni na ni war tigi dongli be war dama kata sura hadama de nyoko madia fama ba ka fama yala no aka war bi bom ate bo ala fede wa warte ala fe wala te war ko nyado war madlala nyana bo kuma kana bale mo ko sila yagu deme ala fe ka di joma garse be ala fe me wari papier mi ni nya dane ngo fe na re papier mi kiriama mako nyala kan akona war ko na ala ko do nyoko na no warte mo ko do aljina na warte mo ko do janne mena mo ko rek ke walere bi do janne mena wal ma aljine